Bi ye juma ye Desanburu kalo tile 6 san 2024 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka senamatɔ ɲɛmaa minnu bilala an da bɛna don la fo ka taga se Caisse malienne de sécurité sociale olu ye taama min boloda ka ɲɛsin an ka maakɔrɔw ka jɛkulu min bɛ ne olu taara retraite la an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. An ka senamatɔ ɲɛmaa minnu minɛna juin kalo tile 20 san 2024 alamisa don Desanburu kalo tile 5 san 2024 olu labilala an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka kɛɲɛ ni Usmane Isufu Mayiga ni ale ye bɛn ani kelenya jɛkulu min sigira an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o ɲɛmaa ye ale ye wulikajɔ kɛ yaasa u bɛ se k'a labila cogoya min na ani maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna la ani Mali fana o bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. CNPAM ni o ye an ka maakɔrɔw ka jɛkulu ye a ye folikan lase Caisse malienne de sécurité sociale ɲɛmaayaso ma u ka baara kɛcogo ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni olu ka pension sara wagati sera o kɔfɛ a y'a ɲini Caisse malienne de sécurité sociale ɲɛmaayaso fɛ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na don n'a nataw la ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa Caisse malienne de sécurité sociale ɲɛmaayaso y'a jira k'u na fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa u ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ don n'a nataw la ani ka fɛɛrɛ kuraw k'olu bila sen kan yaasa min ye Caisse malienne de sécurité sociale o ka a ta sɔrɔ wa min ye CNPAM o fana ka se ka a ta sɔrɔ. An ka premier ministre général de division Dr Abdoulaye Mayiga taara kunu alamisa Desanburu kalo tile 5 san 2024 énergie ɲɛmaayaso yɔrɔ ka taa lajɛ a ye baara min kalifa u ma a ka bɔli kɔfɛ n'a sɔrɔ ni o ko bɛ cogoya min na a selen ye ani EDM ɲɛmaayaso sigira ka kuma u y'a jira k'u bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa min ye kurantigɛ banbali in ye o bɛ se ka ban ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na wa u y'a jira fana k'u bɛna jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min kɔnɔna la maa 600 ɲɔgɔn na o na kɛ a kɔnɔ yaasa u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ kurantigɛ banbali in na o kɔfɛ min ye an ka premier ministre ye a ye EDM ɲɛmaayaso fo kosɛbɛ u ka nin wulikajɔ in na wa ko n'Ala sɔnna ma u na ɲɔgɔn ye boloda yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ kuranko in na cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la malidenw bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama. Ministriw ka lasigi min kɛra haraba tɛmɛnen Desanburu kalo tile 4 san 2024 an ka jamana ɲɛmaaw ye a latigɛ ko an ka siraba minnu bɛ ani an ka yɔrɔba minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna la k'u na fɛɛrɛw kɛ ka an ka maaba minnu bɛ ni u ye kobaw kɛ jamana in kɔnɔna la ni anw bidenw tɛ o dɔn ka an ka sirabaw ani an ka yɔrɔbaw tɔgɔ da o maa ninnu na yaasa an ka se k'a dɔn u ye baara minnu kɛ ani fana an ka se ka misaliya ta u kan don n'a nataw la. Yɔrɔsokaw fɛ malo 100 kg o tun bɛ feere 7000 o bɔra o la ka na 5000 la wa min ye u ka ɲɔ n'u ka kaba 100 kg ye olu fana bɛ sɔrɔ 3000 la o bɔra 22 ni 500 la min ye yɔrɔso dugudenw ye u y'a ɲini u ka sɛnɛkɛlaw ani u ka jagokɛlaw fɛ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan halisa min ye nin da in ye dɔ bɛ se ka bɔ a la cogoya min na sabula sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa dɔw ye a jira k'ali k'a sɔrɔ ji ye tiɲɛni don yɔrɔ dɔw la nka ko ɲina tare bɛ se ka fɔ sabula ko ɲina sɛnɛ jara kosɛbɛ wa ko fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan yaasa min ye nin ko ye ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ma. An ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ni a baarakɛɲɔgɔnw ye lasigi kɛ kari tɛmɛnen yaasa ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogoya min na a kɛnɛ kan a y'a jira k'ale k'a sɔrɔ ko ale bɔra premier ministreya la nka ko ale kɔni ka dɛmɛ bɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye wa k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka dusu bila an ka baara kɛ ni hakili ye ko ni an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka Mali bila sanfɛ wa ko a wajibiyalen bɛ bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ k'i fanga fara an ka transition fanga kan yaasa min ye an ka jamana ye o bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na ko an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ ko
ale hakilila min ye Mali ye, Mali ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ko Mali man tɛ ka kɛ jɔyɔrɔ ko ye wa man ka kɛ fanga ko ye fana. A y'a jira ko ale Choguel kɔni ale faralen bɛ an ka jamana ɲɛmaaw kan yaasa min ye Mali ye a bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogoya min na ani a bɛ se ka taa ɲɛ fana. Arabado Desanburu kalo tile 4 san 2024 an ka minisiriw ka lajɛrɛ min kɛra an ka jamana ɲɛmaaw ye a latigɛ k'a jira ko an ka sanu bɔyɔrɔ cakɛda minnu bɛ an fɛ yan nɔ ko u bɛna sɔrɔ o sɔrɔ kɛ jamana ta dɔ bɛ a la. O sanu bɔyɔrɔ dɔ ye Société de mine de lithium Bugunikaw fɛ yen nɔ, Société de lithium du Mali SA, Société de la mine de Nampala SA ani Société Coralie Sud SA. A jirala ko u ni maa ninnu ye bɛnkan sɛbɛn kɛ min b'a jira u bɛ nafa o nafa sɔrɔ an ka dugu jukɔrɔ nafolo la jamana ta dɔ bɛ a la u ka sɔrɔ la. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na. Chine lasigiden min bɛ Philippines o bɔra ka welewelemada kɛ alamisa tɛmɛnen ka ɲɛsin u ka duguden minnu bɛ Philippines kɔnɔna la k'a jira u la ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna la ko u k'u janto u yɛrɛ la sabula ko min ye lakanabaliya ye o ɲɛlen don Philippines ni a dafɛ duguw kɔnɔna la k'a b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ n'u bɛ bɔ ka taa yɔrɔ yɔrɔ ko min ye u mago ɲɛ sɛbɛnfuraw ye ani u bolilaminɛnw ko u ka olu kɔlɔsi kosɛbɛ wa k'u janto u yɛrɛ la k'a bɛ min ɲini u fɛ k'u ka fɛɛrɛw kɛ u ka casino ani cɛnimusoya bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ la ko u ka o yɔrɔw to yen nin wagati laban ninnu kɔnɔna la. FAD ni o ye Conseil d'administration du Fonds africain de développement ye olu ka lasigi min kɛra novembre kalo tile 29 san 2024 Abidjankaw fɛ yen u ye a latigɛ ko u bɛna $156 n'a kunkanfɛn di Mali ni Burkina ma yaasa siraba minnu bɛ yen nɔ ni u ka jamanadenw bɛ tɛmɛ o fɛ ka taa Côte d'Ivoire ko u ka se ka o siraba ninnu dilan u ka jamanadenw ka lafiya kama. N'an bɔra yen an bɛ taa Tchadkaw fɛ yen alamisado Tchad dugu kɔnɔna la u ka dugu min bɛ yen ni o ye Abɛsi ye o yenkaw bɔra ka a jira ko u t'a fɛ tuguni Faransi finitigilakaw ka to u ka jamana kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni u ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka laɲini ye ko u ka finitigilaka 1000 min bɛ u fɛ yen ko u ka fɛɛrɛ kɛ ka u ka kosow n'u ka kasaw kuru ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la u ye taama daminɛ ka bɔ Abɛsi fo ka taga u ka gouvernorat la yaasa k'u ka dusumakasa yira k'a jira ko u t'a fɛ tuguni ni finitigilaka ninnu ka to u ka jamana kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.